An bɛna video min yira aw la sisan ni ye cɛ dɔ ye congolais de don Congo Brazzaville a ye min kɛ a ye courant de produit ni yiri ye a bɛ yiri dɔ dɛ yiri kelen kelen mais a ye expérience kɛ ni plante fitinin dɔ de ye k'a yira k'a fɔ plantes bɛ fɛn minnu dégager a bɛ se ka a transformer cogo sugu dɔ la k'a kɛ courant ye donc a y'a démonstration kɛ mɔgɔw ɲɛna donc a ye a kɛ ampoule mɛnɛna donc n bɛna video yira aw la donc k'a yira k'a fɔ farafinna kunkolo bɛ yen koyi kunkolo bɛ yen minnu bɛ se ka na ni ko kɔrɔ ye minnu bɛna se ka na ni fɛn farafinna ka bɔ nɔgɔ la mais an ka problème min ye ɲɛmɔgɔ ko problème de b'an na an mago bɛ ɲɛmɔgɔ la kungilinna minnu bɛ jɔrɔ u ka jamanadenw na an mago b'o ɲɛmɔgɔ de la mɔgɔ sugu kan ka dɛmɛ de kan ka k'a ye Afrique yɛrɛ man ka fantanya ye a ɲɛna Afrique man ka fɔ bi an bɛ yɔrɔ min na ko dugu dɔ de bɛ yen ko dibe bɛ yen ko courant tɛ yen o man ka kɛ ka sababuya kɛ mɔgɔw bɛ ka cɛsiri minnu kɛ wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ est-ce que vous voyez donc a ye vidéo in lajɛ a ka partager kosɛbɛ ça c'est important nin ye fɛnw de vraiment n'a ye mɔgɔw y'an ka jamana kɔnɔ an ka sigida la a bɛ ka ko kɔrɔw kɛ na ni fɛn ye mun bɛ kɛ sababu ye ka hɛrɛ lase anw ma an kana fɔ u ye n'an y'a dɛmɛ a bɛna kɛ tan a bɛna tɔgɔ sɔrɔ a bɛna wari sɔrɔ non il faut que nous ayons une pensée du bonheur collectif donc an kan ka miiri foroba hɛrɛ de la voilà mɔgɔ dɔ ka hɛrɛ bɛ kɛ sababu ye e yɛrɛ fana bɛ hɛrɛ sɔrɔ an kan ka taga o sara de fɛ donc ɲɛmɔgɔw ka mɔgɔ sugu dɛmɛ ninnu mɔgɔ sugu kelen kelen bɛ jamana bɛɛ de la hali mɔgɔ bɛ jamana Mali kɔnɔ yan minnu bɛ kabako ko kɛ mais u bɛ dibi la hakilina ɲuman bɛ dɔ la dɔnniya ɲuman bɛ dɔ la mais se t'a ye ka développer fɔlɔ a bɛ se ka kɛ don natɔ la a bɛ se sɔrɔ mais a bɛ ralentir dɔɔnin mais n'u y'a pousser se bɛ maa minnu ye n'u y'a dɛmɛ i b'a ye a bɛ taa ɲɛfɛ a bɛ bɛɛ nafa donc an ka video lajɛ n'a video in diyara ye a ka partager bɛɛ ka se ka sɔrɔ. Aujourd'hui, je suis sur Congo Brazzaville et on va découvrir ensemble ce que ce monsieur est en train de faire ici. Regardez, maintenant vous pouvez commencer s'il vous plaît. Ouais, donc je suis Vital Vichon, chimiste, chercheur, inventeur congolais. J'ai commencé la recherche depuis l'âge de 8 ans, donc avec le problème d'électricité qui secoue le pays, quoi. Donc j'ai mis au point l'électricité à base des plantes, parce que les plantes, elles ne polluent pas la nature. Les plantes nous renvoient le dioxygène et consomment le CO2. Donc la plante pour vivre, elle a besoin de chaleur et de soleil. Donc sa nourriture minérale est puisée dans le sol. Donc les éléments de base sont l'azote, le phosphore et le potassium, c'est la trilogie NPK, auquel on peut ajouter des éléments fertilisants tels que le calcium et le magnésium. Donc on va apporter de l'eau et j'ai construit le lithium. Le lithium, c'est fait à base du citron. Donc à l'origine et pendant des siècles, la seule source de la matière première a été à travers les plantes et là les animaux. Donc dans un fruit comme le citron, il existe plusieurs centaines de composés chimiques en proportion variable avec l'espèce et la partie du végétal. C'est pourquoi j'ai tiré du citron un composé que j'ai baptisé Vithium, provenant de mon prénom Vital. Vithium qui veut simplement dire vivre tranquille avec tous les éléments chimiques qui prennent la terminaison IUM. Donc pour cela, lorsque vous mettez le Vithium dans la plante, elle va toucher les racines parce que les plantes, elles libèrent du glucose. Automatiquement, il y a la photosynthèse de la plante et elle vous génère l'électricité en courant continu. Donc vous devez avoir un transformateur pour avoir du courant alternatif. Si vous avez un gros transformateur, vous pouvez électrifier une grande maison, que ce soit en étage que j'ai fait, j'ai déjà mis au point avec le PNUD, on a fait 4 maisons test à Pointe-Noire. Donc le processus, j'ai mis le capteur à l'intérieur, donc je vais balancer avec ce connecteur. Ici, la sortie, le courant ne peut pas électrocuter, c'est le courant continu comme le courant de la batterie ou bien de la pile électrique. Mais quand on va le relier au transfo, l'oscillateur va permettre de basculer en courant AC. Si vous voulez électrifier des maisons, il vous faut avoir, si vous avez 2 arbres chez vous, bien un arbre, vous électrifiez la maison 24 sur 23. Tant que la pousse. Ouais, contact, ouais. Et vous avez appris ça? Je suis chimiste, c'est l'inspiration qui me ça. Ah ouais, merci. Et vous applaudirez ça, il faut au Sénégal. J'étais là-bas. Il est venu au Sénégal, au sud du pays, à Ziguinchor, électrifier une maison. Aujourd'hui, l'Afrique a 600 millions de personnes qui vivent dans le noir. Et on a des génies comme ça, mais comme je dis toujours, l'Africain ne sait pas créer des champions, on sait tuer les champions. Et ça, c'est un champion qu'on doit soutenir ici à partir du Congo pour nous aider partout dans ce continent. On a les têtes sont là. Donc à nos gouvernants, à nos leaders, je commence par le Congo, aidez-nous, donnez les moyens à ce monsieur-là, qu'il nous aide à électrifier ce pays et ce continent
que demain ils peuvent compétir au niveau international. Merci pour ce que vous faites. Merci. Nous en sommes très fiers. Il faut applaudir pour les Comment vous contacter? Vous avez une page? Oui, une page Facebook. Ouais. Il faut suivre sa page, c'est Vital Vitium. Vital Vitium sur Facebook et Instagram et TikTok. Sur YouTube. YouTube. Merci.